jabarani lajabaw ni aw ka sufɛ foli bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na kunnafoni minnu sɔrɔla an bolo bi o bɛna boli fɛn min kan o ye gɛlɛya min n'a bɛ an ka dumunikɛyɔrɔ kan n'an b'u wele ko restaurant ka sababu kɛ coronavirus ale banakisɛ nali ye restauranttigiw dɔw sɔnna ni k'u ka degun dɔ fɔ an ye an bɛna kuma o kan an bɛna dɔ wɛrɛ fara o kunnafoniw fɛnɛ kan k'o lase aw ma bi sɔɔni an bɛna olu walawala aw ye. Bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafoni la kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na coronavirus ale banakisɛ nali kɛra degunba ye an ka faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba dumuni feere yɔrɔw kɔnɔna la dumuni feerela caman ye u ka yɔrɔw lankolonyali kuma fɔ covid-19 waati in na ko a bɛ ka kɛ sababu ye u b'a la ka dɛsɛ u ka sosaraw an'u ka denbaya ka musakaw kɔrɔ. Idrissa Badimi ale ni Bakari Kone olu de ye kunnafoni ɲini an ye dumuni feere yɔrɔ ninnu kɔnɔna la an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Coronavirus donnen an ka jamana kɔnɔ a ye degun lase fan bɛɛ lajɛlen ma jango da la dumuni kɛyɔrɔ tigilamaw n'o ye restauranttigiw ye olu caman y'u dama kasi ni coronavirus ye kɔlɔlɔ min lase u ma u ka baara kɔnɔna na u y'u dama kasi n'o ye. A ye dangara la kosɛbɛ a tɔɔrɔ yɛrɛ n tɛ se k'o lakali yɛrɛ ne bɛ n denw balo nin de la n ka fɛn bɛɛ bɛ nin na n bɛ so min kɔnɔ n b'a sara 15,000 magasin yɛrɛ bɛ sara 6,000 mais coronavirus ka b'a annoncera ne tun bɛ kini tobi de kan n sigi n tɛ client bɛɛ bolila kabini ne bɛ ACI la sojuru ma deli ka yɛlɛ ne na mais kabi coronavirus ko in daminɛna ne filɛ nin deuxième mois bɛ na sisan fo n k'an débrouiller k'a sara n tɔɔrɔ la hali bi b'a tɔɔrɔ kɔnɔ mais sisan de a bɛ ka fisaya dɔɔni dɔɔni. A jira an kan kosɛbɛ dɛ parce que an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ baara kɔnɔna na parce que mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka contrat bɛ ne bolo caman ka contrat ka sira a la wari tɛ ka sɔrɔ client bɛ ka siran ka na dumuni na. An tun bɛ dumuni hakɛ min feere tele kɔnɔ caman ba le bolo la mɔgɔ caman yɛrɛ tɛ sɔn ka na dumuni san mɔgɔba minnu tun bɛ na dumuni san se bɛ minnu ye bon depuis bana ko min fɔla olu bɛɛ bɛ siran kɛnɛma dumuni san ɲɛ o bɛɛ joué la an ka dumuni kan. A kɔni ye gɛlɛyaba de lase an ma parce que an bɛ don su fɛ joona sisan hali n'i ko k'i tɛ don joona ni sannikɛlaw ma na jagoya i na don joona. An tun bɛ dumuni kɛ yan a tɛ san mɔgɔw tɛ na f'a ye dɔw bila ka bɔ baara la gɛlɛya caman b'a la y'a sɔrɔ ni dɔ bɔra e ka dumuni na ka ban e bɛ wari bɔ min restaurant bɛ sara so bɛ sara a ye gɛlɛyaba de lase an ma walayi. Camanba de bɔra an ka sɔrɔ la so saraw ni courant saraw ne yɛrɛ ka facture yɛrɛ worobinɛ tigɛra ji saraw la bɛɛ bɛ bɔ ni fɛn kelen de la n'i m'a sɔrɔ jagoya don i mago bɛ sa ko n'i mago saba de ladon anw na. U tilala ka jigisigi kumaw fɔ ka taa clientw yɔrɔ walasa u bɛ se ka segin ka na sanni na cogoya min na. Mɔgɔw k'a lajɛ k'a faamuya ka précaution ta ka na sanni kɛ bon tobilikɛla bɛɛ n'est pas négligent donc an kɔni fɛ client k'a faamuya mɔgɔw ka bɔ ka sanniw kɛ u kana to so kɔnɔ a kɔni bɛ ka jouer fɛn bɛɛ kan hali sugu la an bɛ taa n'a san yɔrɔ min bɛɛ bɛ kule la an bɛ safinɛ bila u b'o tigɛ ko n'a ye wa ji min tun bɛ kɛ an y'o bɛɛ dabila. An b'a fɔ jamanatigi ɲɛna a ka dɛmɛ don mɔgɔw ma parce que coronavirus in sera mɔgɔw kan wari tɛ mɔgɔw bolo couvre-feu fɛnɛ donn'a la o y'a n'a tɔ bɛɛ k'a la Mali ye fanta jamana de jamana faamaw k'a lajɛ u k'a lajɛ jamana gɛlɛyalen don dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyalen don bɛɛ b'a dɔn bi fɛn min bɛ yen ayiwa ala ka seliji bɔ a ko la. Coronavirus ye bana cɛjuguba ye a ɲinini bɛ da la dumuni kɛyɔrɔ tigilamaw fɛ an ka kɛnɛya tigilamaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u k'olu matarafa walasa k'u yɛrɛ kisi ka tila k'u ka clientw kisi bana in kɔlɔlɔw ma. Halisa coronavirus banakisɛ bunankun kan an ka taama jankɛ mobiliw n'an b'u wele ko kariw u bolibagaw fana ye u ka dongo don baara kɛcogoyaw ɲɛfɔ an ye kabini coronavirus banakisɛ daminɛna fo an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Aminata Daɲon, Anna Marie Yvonne Traoré ale n'u ka jatala Umar Traoré olu ye mun sɔrɔ an ye a ko la an ka ɲɛmada o fɛ. Kabini marsi kalo tɛmɛlen coronavirus bana donna an ka jamana kɔnɔ kabini o wagati bɛɛ siranna an ka jamana baarakow bɛɛ ɲagamina kari minnu fana bɛ taa ni ka segin kɛ dugu ni dugu
jamana ni jamana olu bɛɛ ka suguw sumayara. Coronavirus a ye gɛlɛya dɔ s'a ma depuis a daminɛna fo sisan yɛrɛ ka fisa dɔɔni sinon depuis a daminɛna kalo talen a ye mouvement yɛrɛ daminɛ dɔɔni de ka na sisan na sinon a tun ye gɛlɛya yɛrɛ don an kun parce que an tun bɛ nombre min bɔ an t'o nombre si sɔrɔ la a joué an ka gasoil ko la a joué an ka mouvement yɛrɛ bɛɛ la quoi. Coronavirus kɔni ye gɛlɛya caman kɛ gɛlɛya kɔni kɛra yɛrɛ de parce que mobiliw tɛ se ka n'i kan ka taa extérieur la i ka sira sɔrɔ ka taa extérieur la extérieur kɔni bɛɛ bloqué la frontière bɛɛ datugu la bon an yɛrɛ ka fanga bɛɛ ye extérieur ko de ye bon depuis extérieur datugu la an bɛ k'an débrouiller Mali kɔnɔna na sisan dɔɔni dɔɔni. A gérer clientèle kan puisque n'a fɔra ko bana bɛ yen ko mɔgɔw ka na mesure distance ta donc a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ yen o sɔn ka voyager surtout an yɛrɛ ka axe principal bɛɛ ye international de frontière datuguna an tɛ ka se ka voyager donc maintenant an bɛ du national dɔrɔn de kɛ Kayi et Ɲoro c'est tout récemment an ye Gawo fara kan. Jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa jamana kɔnɔden bɛɛ ka kisi ka bɔ coronavirus bana ma ka tila ka maa wɛrɛ tanga hali n'a sɔrɔla ni compagnie dɔw ye u bolo jigin o baara ninnu na caman de fana bɛ yen minnu bɛ k'a lawaleya. Kariw mun bɛ taa i n'a fɔ Mopti Kayi na ani Segu na ɲɔgɔnna ninnu na an bɛ k'olu respecter et puis fɛn siw ni fɛnw b'an bolo yan nɔ gel hydraulique ni caman b'an bolo yan nɔ et puis moment dɔ la yɛrɛ an bɛ ka essayer ka kasini di mɔgɔw ma an ka passagers ma u ka olu utiliser quoi. Bon u ye mesure ninnu ta ka ɲɛfɔ komi diɲɛ fan 12 bɛɛ o mesure kelen de don an fana bɛ k'o respecter bon min ye mesure dɔw ye u ka gɛlɛn Mali kɔnɔna na parce que gouvernement ma compagnie tɛ Mali kɔnɔ min subventionné la compagnie tɛ Mali kɔnɔ min subventionné la ni subventionné la u ye mesure dɔ minnu fɔ mettre 1 mètre par dans les véhicules client bɛ se k'o respecter bon Mali dun kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen sisan a ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ yɛrɛ de a ma nɔgɔ dɛ k'a fɔ client ko mɔgɔ kelen ni Mopti sisan i b'a fɔ client kelen ka 4000 sara ko ka taa a ka gɛlɛn n'i ko dɔw ma 7000 ni 600 sara a ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se k'o kɛ. Distanciation min fɔra k'an k'o ta pour que ka se an kisi bana in ma bɛɛ k'a labato bɛɛ k'a lafasa parce que fɛn dɔ de don n'a fɔra bana ni bana donna dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ jɔ donc mais mɔgɔw ka masque ko respecter mɔgɔw ka u tigɛ ko gel ni fɛn ninnu na genre fɛn fɛn fɔra pour que ka se ka bana in kunbɛn mɔgɔw ka se k'o kɛ quoi. Hali n'a sɔrɔla coronavirus banako nɔgɔyara an ka jamana kɔnɔ n'an y'an cɛsiri ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛw matarafa coronavirus banakisɛ bɛ tunun pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Samiya donda o fana ye a damana waati gɛlɛnba ye maa caman ma an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka duw tɛnkunnen bɛ jibolo siraw la o hukumu kɔnɔna na Bamakɔ sigida ɲɛmaa dɔw y'a jirana k'a fɔ k'u ye labɛnw sabati ɲina yaasa caman ka bɔ ji ka tiɲɛni nɔ la o labɛn sabatita dɔw ye ka fosi dengɛw kɔnɔ bɔ ni k'u lasaniya ani fɛnɛ ka maaw lafaamuya maa minnu bɛ faratimayɔrɔ la Idrissa Badimi ale ni Tijani Sidibe olu le yaalala an ka Bamakɔ ɲɛmaa dɔw fɛ ni k'u ɲininka a ko la u ye mun sɔrɔ an ka janko lajɛ. Samiya mana se dabe dɔw ye nka sunɔgɔ t'u ye ka sabu kɛ ji kasaraw ye an ka sigida lakanabaw n'o ye mɛrɛw ye olu dɔw y'a jira k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ caman bila sen kan walasa ka ni kasara ninnu bali. Donc d'habitude an bɛ baara minnu kɛ an ye se ka fanga digi olu de kan donc ola ni samiya sera an bɛ caniveau labɔ o kɔrɔ ni ji nana ji ka se ka sira sɔrɔ teliya la a ka se ka taa donc ɲinan ni mairie de district bolo dilen don ɲɔgɔn ma ani ka fara direction nationale de l'assainissement ma n'o ye ministère ye donc o hukumu kɔnɔna na ɲinan programme fanba talen bɛ olu fɛ donc mairie de district ale ni o zone ka partenariat kɔnɔna na olu ka caniveau ninnu labɔ n'aw yɛrɛ taamana a b'a ye yɔrɔ caman bɛ ka bɔ et puis o bɛ ka cɛ donc ɲinan fanga dilen bɛ o ma donc min ye ministère ani direction nationale ye olu bɛna ɲɛsin kosɛbɛ n'o ye kɔba ninnu olu yɔrɔ minnu débouchelen don k'a lajɛ ka olu déboucher donc o baara ninnu de bɛ yen nɔ pour que ɲinan gɛlɛya bɛ cogo min bɛɛ lajɛlen b'a kalama
puis sanjiko yɛrɛ a ti sen kelen kan bon surtout an kɛrɛfɛ jamana dɔ la an y'a ji fanga bonyaba min kɛra yen n'o ye Abidjan ye sisan bɛɛ lajɛlen bɔra kalama donc la an kɔni b'a fɔ bɛɛ ka hakili to yɛrɛ la ka tila ka bɛɛ bilasira bɛɛ ka jateminɛ kɛ denmisɛnninw kɔlɔsili ni fɛn caman na fɛn fɛn bɛ se ka ji bali an bɛɛ ka wuli k'an jɔ an ka se ka fɛɛrɛ tigɛ o la. Effectivement san o san mairie bɛ BCA boloda samiya donda wagati ninnu na pour que ka se ka a jɔyɔrɔ min ye saniya ko ta fanfɛla la ni ɲamaw cɛli la ka se k'o baara kɛ quoi déjà ne bɛ se k'a fɔ ko anw y'a baara daminɛ ka ban ni yaalala quartier kɔnɔna la dɔɔni i yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ bon vraiment fossés labɔlen don fan caman quoi quartier caman na an b'a labɔ an bɛ tila ka ɲamaw cɛ an bɛ taa lafili kan ka taa bɔ yɔrɔ min na quoi. maa ka laɲini tɛ ka sara ye nka n'a ma ɲɛ k'a kɛra k'u kɛn bɛ k'o fana ɲɛsigi. an ala deli tɛ ji ka tiɲɛni kɛ mais projets de bɛ hakilinaw de bɛ yen nɔ ni nin kɛra yala mun bɛ kɛ o la programme dɔ b'an fɛ n'an b'a fɔ o ma programme PGRCI olu ye comité dɔ sigi donc minnu bɛ mɔgɔw lasɔmi ji bɛ lahala min na n'an ma farati ɲina tiɲɛni min kɛ o commission kɔnɔ protection civile mɔgɔw b'a la météo mɔgɔw b'a la policiw b'a la ka fara mairie kan ani technicien caman donc lasɔmini o baaraw bolo dalen don o fana kɔfɛ tuguni n'a nana kɛ mun de kan ka kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma service développement social olu fana ka wulikajɔ caman bi o kɔnɔna na ka fara autoritéw yɛrɛ fana kan mais an ala deli a kana kɛ de o de ka fisa an ma kosɛbɛ ka tɛmɛ a kɛli kan sabula n'i y'a ye na mɔgɔ dɛmɛ o k'a sɔrɔ degun t'i kan o de ka fisa ni dɛmɛ ɲinini. dɔ da sera ko gɛlɛya caman de b'u kan sigida sanuya la fo ka taa se musakakow ma. baara min don a man nɔgɔn quoi baara ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ka da sababu caman kan Bamakɔ bonyara Bamakɔ fara surtout commune 2 n'i y'a ta k'a lajɛ commune 2 kɔnɔna la jama hakɛ min bɛ na o de ka bon dans la journée tile kɔnɔna la après u bɛ taa u ka sigidaw la quoi caman mina mɔgɔ min bɛna baara la u bɛ mɔgɔ miliyɔn hiri ka bɔ commune 2 kɔnɔ u bɛna baaraw kɛ u bɛ commune nɔgɔ ensuite u bɛ taa u ka yɔrɔw la quoi bon o ye degun belebeleba ye an kan min bɛ baara gɛlɛya an bolo gɛlɛya yɔrɔ dɔ fana ye yɔrɔ jumɛn ye minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen bɛ k'u ka wuluwulujiw sen ka wuluwulujiw bɔ k'a bila fossé kɔnɔnaw la o ye gɛlɛya belebeleba dɔ ye an kan n'i ye an ka sigida ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ 80% a bɛɛ ka wuluwuluji bɔlen don ka bila fossé kɔnɔnaw la donc fossé tɛ se ka si sɔrɔ o la yɔrɔ tɛ se ka jɛya tant que o bɛ ka kɛ yɔrɔ tɛ se ka jɛya quoi o yɔrɔ min filɛ nin ye fo solution de ka sɔrɔ o la pour que o ka se ka dabila ka wuluwuluji bɔ ka bila fossé kɔnɔna la a cɛ ka jugu quoi a man kan a ti bɛn Bamakɔ kelen bɛ cogo dɔ la bi n'i wulila k'i b'o kɛlɛ kɛ mɔgɔw bɛ wuli u b'a fɔ k'i bɛ ka taa bin mɔgɔw kan alors que a bɛ tɛmɛ mɔgɔw yɛrɛ ka kɛnɛya sira fɛ mais mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'a faamuya an bɛ mɔgɔw la sensibiliser a la pour que vraiment u k'a dɔn k'a fɔ o wale min don wale ɲuman tɛ a ka dabila fossé fitinin ninnu caniveau denni ninnu olu bɛ anw ka charge kan mais bibi in na o gɛlɛya fɛnɛ o ban an kan ka se k'a labɔ ka kɛ an sago ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw kɛlen bɛ ka kiosque ni fɛnw sigi a kan n'i ye ɲininkali kɛ u b'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ t'a baara kɛ ko mairie de don mairie tɛ nin bɛɛ kɛ koyi ka kiosque ta ka taa sigi fossé kan mairie tɛ nin bɛɛ kɛ mais a bɛɛ tulu bɛ ta ka da mairie kun donc n'an bɛ yan nɔ population ka fɛn kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la an bɛ mɔgɔw la faamuya kan dɔɔni ka taa a ma nɔgɔn sinon o min filɛ nin ye o ye gɛlɛyaba dɔ ye ka se an ma parce que ni kiosque sigira a b'an ka fossé dégrader caniveau bɛ tiɲɛ blocage bɛ na alors ji tɛ se ka tɛmɛ i y'a bɔ i y'a sanuya cogo cogo ji tɛ se ka tɛmɛ o ye gɛlɛya dɔ y'an kan gɛlɛya dɔ fana bɛ yen nɔ fo n da ka se o yɔrɔ ma o yɔrɔ jumɛn n'i ye Sugunikura ta k'a lajɛ sisan nɔ kulu kanna don ji ni sanji nana sanji bɛ bɔ fɔ kulu la ka taa fo ba la donc nɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ
a bɛ bɔ n'a ye maintenant kura suguni kura na ka na n'a ye fo bozo la fo ɲare la fo dangan kɔnɔna la donc o baara a ka gɛlɛn est ce que n'a fɔra ko samiya fɛ ko don o don an ka bɔ ko k'o baara kɛ a musaka tɛ sɔrɔ an kun parce que an kɛlen bɛ ka programmation de kɛ budget min n'a bɛ an bolo budget prévisionnel don gouvernement tɛ a fɔ k'a bɛ wari ta ka d'an ma ko an ka taa ka taga fossé labɔ ou bien an ka taa ka taa ɲaman cɛ an bɛ budget minnu kɛ budget prévisionnel don a bɛ se ka kɛ an t'a yɛrɛ a budget yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ an ka sɔrɔ cogo sababu ye mais an bɛ projection k'a kan n'an se kɛra min ye an bɛ se ka baara kɛ ni o ye tuma dɔw la an bɛ gouvernement solliciter u ka an dɛmɛ pour que an ka collecteur belebele ninnu ani mini collecteur ninnu parce que u b'olu de ka bolo kan olu ka se ka olu labɔ pour que samiya fɛ a kana kɛ tiɲɛli ye ka se an ka du kɔnɔnaw ma o gɛlɛyaw olu bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ji tɛmɛsiraw fana na mɔgɔw kɛlen don ka t'u sigi yen nɔ ka kɛ sigiyɔrɔ ye awa n'i ye ɲininkali kɛ o fana na u b'a fɔ ko mairie de b'o kɛ mais mɔgɔ si sigilen t'i kɔda la ko an ye yamaruya k'i ka sigi donc o la a bɛ fɔ ka ko ye ka tɛ ɲɛ cɔlɔ la fɔlɔfɔlɔ minnu tun bɛ kɔda la an fɔra équipe dɔ kɔ yan o équipe y'a jira an na k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ kɔda la olu ye yɔrɔ di u bɛɛ ma dɔw taara yɛlɛma u ka yɔrɔ kɔrɔ ka tila ka yɔrɔ kɔrɔ feere mɔgɔ wɛrɛ ma donc olu dɔ ye tugu ka sigi donc an kɔni b'a fɔ minnu gun bɛ kɔ kɔnɔ vraiment ni yɔrɔ dilen don ma u ka taa u ka yɔrɔ kɔrɔw la o ka fisa u ka jɛ nin yɔrɔ ninnu kɔ parce que ji ye fɛn de ye mɔgɔ t'a walankata wagati dɔn minnu fana bɛ kuluda kɛrɛfɛ Bamakɔ yan bi mɔgɔ tɛ se ka a fɔ i b'o question yɛrɛ poser ko mɔgɔ bɛ kuluda kɛrɛfɛ i b'a fɔ de mɔgɔw bɛ kulu sanfɛ an bɛ don min na ko bi mɔgɔw kɔni sigilen bɛ kulu yɛrɛ de sanfɛ donc o la an bɛ dugawu de kɛ ni fanga kɔni ma mɔgɔ yamaruya ka sigi yɔrɔ min sigiyɔrɔ tɛ bamananw ko bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta maire ninnu ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛwale jugu minnu bɛ na ni ji kasara ye an k'olu dabila walasa an k'an yɛrɛ lakana ka maa wɛrɛ lakana k'a fɔ an bɛɛ k'an kɛwale falen dɔrɔn ji kɔni ye ji de ye a bɛ ala de bolo quantité min bɛ na maa si t'a dɔn mais n'an y'an kɛwale falen a ka ca la an mago bɛ fɛn caman na o bɛ ɲɛ sɔrɔ e ka sanji to sen na k'i ka ɲaman barigon ta ka taa bila ɲaman na ji bɛ bɔ n'a ye da la a bɛ taa n'a ye maa wɛrɛ de da la n'a tor'o la a bɛ bɔ maa wɛrɛ fana bɛ ka taa bila kɔfɛ o fana bɛ o tigi fana da la ka na e fana da la donc o la an bɛɛ k'an kɛcogo falen pour que olu bɛ se ka bali n'i ye ɲaman di ji ma n'a ma se ka taa n'a ye ji bɛ segin ka na fɛn wɛrɛ ta i ka so kɔnɔ min fanga ka bon ni ɲaman ye a kɔlɔlɔw bɛ na o ye bana jugu ye o banaw fana o ordonnance san n'a tila o ka wari ka ca ka tɛmɛ ɲaman bɔn wari kan fo population ka dɔn k'a fɔ ko mairie kelen tɛ se ka nin baara in kɛ mairie kelen tɛ se ka kɛ o parce que an bɛ jɛ de an bɛɛ de ye an bɛɛ de ye mairie ye mairie y'an bɛɛ de jɛ ye donc an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɔn k'a fɔ mairie kelen tɛ se ka nin baara kɛ mais an ka fara mairie kan ka mairie dɛmɛ k'a kɛ association dɔw bɛ yen olu y'a faamuya u bɛ yɔrɔ sanuya n'u ye yɔrɔ sanuya u bɛ se ka na an ma ko bon an kɔni anw ye nin kɛ mais an b'a ɲini aw fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ ka nɔgɔ cɛ ka bɔ an da la an bɛna an bɛ mobiliw ta an bɛ mobiliw ɲini an bɛna nɔgɔw doni an bɛ taa n'a ye bon n'an bɛɛ bɛ jɛ ka fara k'an bolo di ɲɔgɔn ma moi je crois que baara in bɛ ɲa a ɲininen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an ka sigida ɲɛmaaw lamɛn walasa an bɛ se ka kisi ka bɔ kasara jugu ma samiya fɛ an b'a fɔ ala ka samiya ale ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Idrissa Badimi ale ye Mali kɔkana kibaruya dɔw ɲini an ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ a y'aw bisimila kɔkan ka kibaraw kan an bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ Laginɛ Conakry u ka duguba min bɛ wele ko Kankan n'ale b'u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ o funankɛninw bɔlen bɛ bɔlɔn fɛ ka taama daminɛ kabini bi sɔgɔmada in na ka sabu kɛ kuran tigɛtigɛli ye u ka nin taama in kɛra sabu ye ka taa ni ka segi gɛlɛya ni ka feerekɛyɔrɔ caman datugu nka k'u ma maga fɛn foyi la ka tiɲɛni kɛ kuma kelen de b'u da n'o ye kuranko
tamakɛla ninnu ka fɔla ko nin tɛ politiki ko ye k'u ka jamanakuntigi ye layiduw de ta u ye n'o ye ka kuran sobaw jɔ u ka dugu kɔnɔna na n'o ye barajiw ye k'o de ma bɔ a sira fɛ. kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ don Burkina Faso ko Burkina Faso jamana bɛ sangabonda la tuguni k'a sabu kɛ ko bingani wale dɔ kɛra kunun tɛnɛ juillet kalo tile 6 min kɛra sabu ye ka maa 10 bɔɲango bɔnɛ u ni na ko maa 10 cɛla ko maire kelen kun b'a la ko nin wale in kɛra u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ u ka dugu min bɛ wele ko Panzan ani Barsalogo ni ɲɔgɔn cɛ ko maire n'a ka jamakulu kun dalen don dugu dɔ kan ni banbanci walew bɔra u ɲɛ ni ka mugu ci u la. ko Jibo maire n'o bɔnna a nin na novembre kalo san 2019 ko nin walejugu in y'a filanan de ye ka maire 2 bɔnɛ u nin na Burkina Faso jamana kan. K'u ye wele bila Burkina finitigilakaw ma olu nalen u ni banbanci wale kɛbaw kɛra ɲɔgɔn na min kɛra sabu ye ka finitigila maa 6 k'o nin tora ani volontaire maa 3 k'o fana nin tora. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la. kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ don Moritani ko euro wari 935 k'o de tununa u ka banque centrale la n'o y'u ka bangiba ye ko ni ye nafolumugu ta k'a lajɛ k'a bɛ taa jɔ CFA wari $1,600,000 ani $12,000 n'a kunkan fɛn na. Les services d'inspection de l'institution monétaire n'o y'u ka wariko jateminɛba ye olu ka fɔla ko fiɲɛ de donna u ka bangi baara kɔnɔna na k'o de kɛra sabu ye ka ni nafolo lahaw ta in tunu kalo 1 kɔnɔna na. Ko nin ko tara ka di sariya tigilamaw ma k'u ye tɛgɛ kɛ bangi baarakɛla minnu ni siga kɛn b'u la k'u ye tɛgɛ kɛ olu la waasa ka ɲininkali busamisɛn gan u kɔ a ko tɔ bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na. NFTV jabarani lajɛbaw ni kunnafoni ninnu ne tun bɛ an bolo bi ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛnafilɛli la bi ye tarata juillet kalo ale tile 7 ye san 2020 Ala ka su hɛrɛ.